Pete Hexet, Sambinani nani kamalen sordasi finitigi koro ani Fox News jakanso la selikela koro ye a sɛbɛntiya sena wasadenw ye k'a fɔ ko a ka baara kunba bena kɛ kɛlɛkɛdenya gwɛlɛnw laseginu ye Pentagon kɔnɔ kokura. Donald Trump i n'a fɔ ne yɛrɛ an fila bɛɛ lajɛlen be Pentagon mafalen fangamaba min ka baara be sigi wulikajɔ sabatilenw sira gwɛlɛnw tigɛlenw labɛnnenw de kan a banna. A ka nin ɲɛfɔli ninnu senfɛ kuma tigɛra la siɲɛ caman ne ɲiningaliw ye Gaza fitinɛ kɔnbagaw fɛ minnu be komisiyɔn in tɔndenya la. Demokrati wasadenw ka gosili binna sɔrɔdasi kɔrɔ in kan. Hexet dɔnniya minnu be i la tɛ se k'a to i ka kɛ l'Ameriki lakana kotigi ye i tɛ se a jɔyɔrɔ kɔrɔ. Sénatrice Tammy Duckworth k'a fɔ la. A jɛɲɔgɔn cɛ démocrate Jack Reed tun ye kunnafoni gɛlɛn dɔw laseliw kɛ minnu be kɛ i b'a fɔ kulola sɔmi Pete Hexet kan i n'a fɔ fitinɛ hakɛ sariyaw lagosili siraw nafolo sira labaaraliko juguyaw siya wolomaw ani danfaratigɛw cɛw ni musow minnu welelen bɛ jamana fɛ ka na lakana baaraw kɛ kan dɔlɔmin jugu ɲangata bilali musow ani cɛw fɛnɛ kan o n'a ɲɔgɔnna fɛn jugu caaman wɛrɛw minnu be se ka kumasibili bila mɔgɔw la. Pete Hexet ye a yɛrɛ lafasa ni a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ k'ale ye bonya da musolamɔgɔw fɛn min tun welelen don ka na sɔrɔdasi fini ta kan ko ni kumakan minnu filɛ nin ye tan ale yɛrɛ bolo ye lagosili de ye ka ɲɛsin l'Ameriki sɔrɔdasiyaw hakɛw kan. Kumakan laban tolen be kulu ɲiningalikɛla ninnu bolo olu de be se k'a danatigɛ k'a fɔ ni Pete Hexet kan ka segin ka na tuguni wasabulon kɔnɔ ka na ɲɛfɔli kuraw kɛ walima ka yamaruya di wasabulon ma u ka se ka jɔyɔrɔ nin labila Hexet.